bitene fevrier kalo klitan saba samba fla ani mugani saba mali kuna fon jamala jogo omnu me on flesa na wati mali kono fukata si mali ko ma anga boloro kono ka mani kula fon point am o foni nga o wala mano dante folimina o be sigili ka ba mna kuna fani me makono o wakati sira o bismillah. Fondamela sabi Mali Burkina Faso fukata se la jene maulu koni la jeke nin kalu in kleshigi kata se a kle kononto ma o kera wakatu Burkina Faso o jamana o konana la jene kon mi talike farion kelela Sahel jamana o koni konna o ma femi don ma wisa nulu yinin kelo chama yul koni ya iraka foko ni misika ke sababu manye jamana isaba o ma o gasika u joro o fa yiri wali strategie o bela jene o ma bitene fevrier kalo kletan saba samba flani mwani saba o domi talimi arajo togola don o konima jien fantana ni bela jelen konima niata ko tani flana o ye ablame minemi konosa o de arajo ben ani basiki obsika sabati jamana koni fantana ni bela jelen nga nyinata o koni benani gelew chama koni sabula kabini samba fla ani tani fla o wati la fobi basiki ote jamana fam bela jelen o konna aidala ka foko arajo kemeworo o de be la selike anga jamana o konana nga olu chelasa arajo kemenani ani binani ani shekin o de be urtel ale konna ola machama ira ka foko arajo jorobe kana ani baski la anga jamana o kona mado koni ya ira ka foko kuma kana taw koni mifo adola ko yele makadu ulula amita siku ko feno femi kuma taxi ale koni barabina damne avril kalo nata o kona ni kuna foni ndira juma temeni yerla ministry fe minka baranya chinemi izin ko ani jogo kuma o kera la jesse fe siku ko ulu feno ani barakelo ulu ni nyogonche akodo nga foko mi barakelo wi uluka la fasaliton o nyema o yaira ka foko la ben bela jeni o ka sabati yaninka barain koni namne ani izini yere o daeleni amita koro ko feno femi dagantene no be gundo komino konana koro mara ola la koliso o nyemaya so do koni njina juma temeni na majugu do koni fe sigida la mawira ira ka foko majugu nunu koni na moto urila wa uya ira ka foko mafoyo koni mato ala o wati kile na gauko feno kimi mino ni bela jelenko ama ko soso koira che marfachu koni na mobilila uye marfada jo kamile no konna sibiri temeni konna wa akadu nga foku utarani aka telefoni fuata se sanu garamunda mondo o boshli ala mawere ka fola ko chenyere ko foima ani o konsol la amido ke alaka baski o sabati anga jamana o konnana Mali seko ani donko binanko ka anga nyogolombola bammi no ni bela jonoko amako Sumaila Kulibali aga nyogolombola togola bela jinimi awole ko duguti kunu karido fevrier kalo kletan fla samba fla ani mwani saba ale koni tanyana nege kanyeta ani woro wakati la ame do de ke ala ka yine ala ka badabada dali o nogoya aye Mali Kurafan TV direction commerciale maobi awla dunya o mamunu mi noni obe fe aga firifon olude ka la kodon walma aga chageda obe nege jurusira o bamba anga egran sanfila ola Mali Kurafan jaman la jamo akulo galske kerani kuna fonda madamani ama foko au kame kuna fon kura olu keneka